An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲantuma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ an'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. O de b'a daminɛ tɛnɛndon septembre kalo tile 7 ka taa bila karidon septembre kalo tile 13 la, farafin kalo tile 19 ka taa bila farafin kalo tile 25 la. Dolo jate la, samiya kalo sabanan tile 16 ka taa a bila samiya kalo sabanan tile 22 la. O b'a yira k'a fɔ ko an ni samiya kalo sabanan banni tɔ ye tile 8. Samiya o bɛ fori. Ka aw ladɔnniya ko an bɛ gɔku ka wagati kɔnɔna na, ni tubabu ko a ma ko Mercure, ni arabu ko a ma ko Utarid. O Utaridu dolo in, n'o ye Nabila Isa ka wagati ye, ni vierge mɔgɔw ka wagati fana don, an bɛ o wagati in de kɔnɔna na. A bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko den min bangena ka bɛn nin wagati in ma, walima nin wagati in dɔ la kelen ma, ko kuma baara bɛna diya olu ye kosɛbɛ, ko wa fana olu bɛ kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu n'u hakilijaw bɛna kɛ u la, wa u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ ko karisa, yan'a k'a ka ko kɛ, k'a bɛ miiri. Mɛtiriya baaraw bɛ diya olu la, fo ka taa se journalisiya baaraw ma. Kuma baaraw bɛ diya olu la kosɛbɛ. Mɔgɔ kegumanw bɛ bɔ ninnu na, fo ka taa se dɔkitɛriw fana ma, minnu bɛ furakɛliw kɛ. Olu ye dakanko ye. Mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, beliyew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko banamini ka ca aw ka sira kan kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw ka hakilinakow ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wulikajɔw dalen don aw kun kan, nka dibi bɛ sira kan. Kunnafoni o sira yɛrɛ fana, o jɛlen tɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fɔ aw ka muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Yɔrɔ janfɛ kibaruyaw, olu barikalen don aw yɔrɔ la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ma. Donta o de fanga ka dɔgɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisigɛso denw, funteni kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fɔ aw ka muɲu ka sabali, aw ka mɔgɔw lamɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw yɛrɛ ka hakilinaw, n'aw y'o ta k'a bɛna baara kɛ n'a ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ, fo aw ka kɛ lamɛnnikɛla ye, aw ka tulo dayɛlɛ ka mɔgɔw lamɛn. Kuma minnu bɛ fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw man ka o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fili. Aw ka hakili kɛ ka baara kɛ ka tɔmɔta ta olu la. Olu bɛ se ka hakilina ninnu dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ ɲɛtaga siraw la, ka se ka hakilina kuraw di aw ma ko nataw kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ wagati, a bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ fitininw kan minnu bɛ se ka sɔrɔ ka don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mɛ kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Badu denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kibaruya dumanw ani kibaruya nafamaw, yɔrɔ janfɛ kibaruyaw, ko kibaruya sira barikalen don aw yɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka donta fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la, kibaruya dumanw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛtaga kumaw ani jigisigi kumaw k'olu fɔ aw ye, aw bɛ se k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw fɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka wulikajɔ caman bɛna sabati, kamasɔrɔ don tɛmɛnen na aw tun ye ko dɔw boloda, wulikajɔw boloda, Wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma, wa yɛlɛ wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta lase aw ma, ɲɛtaga baaraw ani baara kurakɛw, olu hakilina minnu bɛ aw kɔnɔ kabi don tɛmɛnenw na, ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko n'a y'a lajɛ ka olu lawaleya, aw bɛ se ka wasa sɔrɔ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn don nataw ma. Ni aw bɛ se ko aw kana saliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka wuli ka jɔ ka sabara don aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ. A ka ca la, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka wasa ni tare tare caman sɔrɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko kunnafoni telimanw ani na aw sumayala nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma, fo aw ka teliya. Wa aw yɛrɛ dala kumakanw, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko na aw bɛ se aw ka ko o ko n'a y'a bila mɔgɔ wɛrɛw ma, ko mɔgɔ wɛrɛw k'a ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko o ko bɛ taa ka aw bolo dan, wa aw b'o nafa de mɛn aw tulo la, ko a tɛna se ka o sɔrɔ ka don, o nafa tɛna se ka sɔrɔ ka don aw kun. Ɔ, aw yɛrɛ dalakan, o barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Bɔn, mɔgɔ minnu bɛ kuma baara kɛ ninnu na, ɲamakalaw fo ka taa se kumakɛlaw ma, minnu bɛ furu sira taama nin wagati in na, nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'u ka wuli. Ɔ, u dalakan barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kuma ma se ka fɛn min lase aw ma, ko aw ka wulikajɔ a ka gɛlɛn o k'o lase aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 ka n'a bila septembre kalo tile 22, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, samiya kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wulikajɔw ka ca, bɔta de fanga ka bon kosɛbɛ, wulikajɔw ka ca, hakilinakow ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw bɛ wulikajɔ minnu kɛla na, aw kana saliya. Ni aw saliyala, sumaya bɛ se ka don aw ka taabolo la. Hakilina jɛngɛnen minnu bɛ aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ, k'aw ka se ka aw yɛrɛ poron, aw poron aw yɛrɛ hakilina kow kan, ka se ka baara kɛ ni aw ye aw yɛrɛ hakilinaw ye cogo min na, nafa bɛ se ka sɔrɔ. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in daminɛ fo ka taa fɔ a laban se la. Fitinin minnu bɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in daminɛ, aw b'a hakili to aw yɛrɛ la, yɛrɛkɛli bɛ se ka o sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Jija ani cɛsiri, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ, k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa fɔ a laban se la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ, kamasɔrɔ farigan tun bɛ mɔgɔ minnu na, olu bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka girinkajɔ, o bɛ se ka, aw ka girinkajɔ caman bɛ yen, aw bɛ se k'o kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ yɛlɛdaw ani kumakan dumanw ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Yɔrɔ janfɛ kibaruyaw, olu barikalen don. Donta, o de fanga ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawula kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko jamalajɛ ko olu barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ. Jamaw kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ, wa aw kɔnɛnen don mɔgɔw fɛ. Ko aw ni aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ko wasa bɛ yen nɔ, a n'aw ka dukɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko wasa bɛ yen nɔ, fo ka taa se jamamayɔrɔ la. Minnu bɛ baara kɛ jamamayɔrɔ la ninnu na, olu bɛna wasa ani yɛlɛda caman sɔrɔ minnu sababu bɛ bɔ jama na. Yɛlɛda bɛ sɔrɔ, aw ka yɛlɛdaw a n'a ka jigiya siraw, ko a sababu bɛ sɔrɔ aw yɛrɛ ka jigilamɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw kanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se a laban yɔrɔ wagatiw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novanburu kalo tile 23 la ka n'a bila desanburu kalo tile 21 la, n'an b'a fɔ olu ma sajitɛriw, siraso denw, kalo kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu taala ka so, sajitɛri, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, munumununi fanga de bɛna bonya aw ni aw dannayamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw ka dusu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw b'a fɛ laɲini ka kɛ cogo min na aw n'aw aw ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw n'aw baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, k'o layidukanw ka bɔ a sira ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ, gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ. Lagosi b'aw aw ka siraw kan. Ni aw bɛ se, ci gɛlɛman bɛ mɔgɔ minnu bolo ninnu na, fo ka taa se furusira taamaw ma, fo ka taa se kasabi kunkankow ma. Ɔ na aw bɛ se k'aw ka wagati wɛrɛ jateminɛ a la nin dɔgɔkun kɔnɔ. Dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma. K'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, k'aw k'aw kɔlɔsi fana bolofɛn yɛrɛkɛw, olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, capricorne, fiɲɛbɔda bɛna kɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ kunnasiri bɛ aw kan. Wagati jan kunnasiriw kun tɛmɛ kun bɛ aw kan, aw kun dɛsɛlen don ka wolomacogo sɔrɔ u la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko ni aw yɛrɛ wulila ka aw ka kow sɛgɛrɛ, ni aw yɛrɛ wulila ka sabara don aw sen na, kunnasiri min bɛ aw la, a ka ca la aw b'a, hali n'a bɛɛ ma ɲɛnabɔ, ko aw b'a a fɔbaga sɔrɔ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ se ka hakilina ɲuman kɛ ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Aw lamɛnnen don kosɛbɛ. Jama bɛ aw kun kan. Jama minnu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ, o ye jama nafantanw ye, jama minnu bɛ yen nɔ n'u tɛna nafa don aw kunna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw kɔni ka ko ka di mɔgɔw ye. K'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, bɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Fɔɲɔgɔnkɔ kumaw ani mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw, olu kun dalen don aw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, fonɛnɛ kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, jigiso denw, verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko dusukasi walew de ɲɛsinnen don aw ma. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la, fo ka taa se hali minnu bɛ dugutagaw kɛ, yalayala baara bɛ fɛn o fɛn na, aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ ko aw bɛ se ka kasara ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ji kasaraw fo ka taa se siraban kasaraw ma. Aw ka aw k'aw farati minnu bɛ baara kɛ ji dawolow la ani jiw la, jimayɔrɔw la ninnu na, k'u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ, kamasɔrɔ kasara kun dalen don u kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la fo ka taa se a laban yɔrɔ ma, garisɛgɛ minnu bɛ se ka don aw kun, garisɛgɛ kumabaw tɛ, garisɛgɛ misɛnmaninw bɛ se ka don aw kun. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila marisi kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko halisa ko aw ka timinandiya, hakilina ko minnu bɛ aw la ka waleya, n'u dɛsɛlen don ka waleya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, k'aw bɛna se ka kibaruya dumanw sɔrɔ, kibaruya nafamaw sɔrɔ. Aw bɛ se ka jaabi sɔrɔ aw ka ko kɔrɔ dɔw la, a bɛ fɛ ko minnu ka ko minnu ɲɛ sɔrɔ depuis wagati tɛmɛnenw na, ni dibi bɛ aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ, ko hali ni aw m'o ɲɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw bɛna kibaruya sɔrɔ, kibaruya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilisigi ani basigi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔ ani aw k'aw tulo mada, wa aw kanunen don fana mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kunnafoni o sira jɛlen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka aw ladɔnniya k'an bɛ samiya kalo sabanan a tile 22, o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma, ani samiya banni. O tɔ ye tile 8. Dolo min bɛ yen nɔ n'a bɛ ka baara kɛ, n'o ye Utaridu dolo ye, ni anw ko a ma ko ngɔku, ni arabuw ko a ma ko Utaridu. Utaridu dolo in, a bɛ kuma ni hakili de ye. Mɔgɔ minnu bɛ hakilila baaraw, den mun mana bange nin wagati in na, olu ka hakiliw, olu bɛ kɛ hakili mɔgɔ denmisɛn hakili dayɛlɛlenw ye kosɛbɛ. Dolo in yɛrɛ bɛ baara kɛ mɔgɔ yɔrɔ min na, o de bɛ tali kɛ mɔgɔ hakili kan. Nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. An b'a fo la sa, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.